Salam alaikum an balma malien an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila je cherche très très bonne nouvelle. Premier ministre Choguel a sen suna Mopti ko ba caman de kɛra révéla mena fɛn fɔ ye bi a hakili bɛ sigi o tɛmɛlen kɔ k'an ka Sherifukɛ fo Sheikh Sherif Tiami Aidara kabako furatigi ala ye Sherifukɛ ka sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛ ndimi kɔdimi Sherifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10 o tɛmɛlen k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Sheikh Lasana Kanɛ belebele bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mɛ ko n'a gɛlɛyara Maliko la wuli bɛ kɛ ka Lasana Kanɛ sɛgɛrɛ a ka foli bɛ yan ko hadamaden ma farin i jigi de ka farin Lasana Kanɛ ye ne jigi dɔ ye o tɛmɛlen kɔ ka Sheikh Sala fo Kanjalo dilikaw ka fierté ale de fa ye Seku Dawuda Kanjalo olu bɔra Muhammad Abdoulaye Chadou de la dili mun kana Sidi Modibo Kane n'olu tɔgɔ fɔra Maliko la ɲininkali tɛ kɛ dɔnni na Morikɛ tɛ une semaine kɛ Mali kɔnɔ n'a ka foli kɛ est ce que y'a faamu an bɛ Gawusu Jaabi fo ni ale fakɛ Sangu Jaabi ye olu dɔnnen don Maliko la u ka foli belebele bɛ yan est ce que y'a faamu Karan Jaabi olu bɔnsɔn direct o de est ce que y'a faamu Gawusu Jaabi Dravela n'o ye Gawusu Sangu Jaabi a ka foli belebele bɛ yan donc an bɛ don an ka sujet kɔnɔ très rapidement balimaw ko belebeleba de kɛra Mopti balimaw Mali gouvernement kalikan premier ministre Choguel kalikan Mali région tɛ k'a sen tɛ cun yɔrɔ min na région ye Choguel Jaabi Mali kɔnɔ balimaw a y'a bila a kunna ni ala ni kɛra sɔnna a bɛ taga yen région bɛɛ k'i labɛn nali de daminɛla c'est à dire région bɛɛ b'a santi ko Mali tɛ Bamako ye dɛ Mali ye Gao ye Mali ye Kidal Mali ye Tombouctou Mali ye Mopti ye Mali ye Segu Mali an ka région bɛɛ fo bɛɛ de k'a santi donc premier ministre Choguel a ka délégation a cunna Mopti balimaw accueil dɔ kɛra ka Choguel kunbɛn c'est à dire ne dabali banna balimaw ja c'est à dire n'i bɛ Bamako a bɛ k'i kɔnɔ ko Bamakɔkaw kelen de bɛ transition fɛ i t'a dɔn ko transition fɛlen don ko Choguel fɛlen ko Assimi fɛlen balimaw f'i ka to ka déplacement kɛ n'an selen Mopti Choguel ka délégation a kunbɛnna ne ye jama ye ɲɛ la ne ma deli ka hali nin ye Bamakɔ c'est à dire jama dɔ bɔra non kulonkɛ ka bɔ mɔgɔw jigi bɛ transition kan billahi mɔgɔw jigi bɛ transition kan transition bɛ ka baara min kɛ Choguel bɛ ka baara min kɛ billahi mɔgɔw ɲɛ b'a la mɔgɔw ɲɛ bɛ a la a nalen Mopti jama bɔra ka kunbɛn c'est à dire ne bɛ n yɛrɛ ɲininka Choguel a kunbɛnna wa a mana Mopti gansan dɛ a nana ka Mopti problème ɲini k'a dɔn mun ni mun bɛ yen wa projet de développement de bɛ a bolo est ce que y'a faamu ka Mali région kelen-kelen bɛɛ développer c'est à dire Mali région surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔrɔnfɛ région n'i y'a ta k'a lajɛ k'u développer i n'a fɔ Bamakɔ kan ka développer cogo min na Moptikaw ka degun gɛlɛya min b'u kan kana ka gɛlɛya ni degun in k'a ɲini k'a dɔn kana u lajɛ wa Choguel ka nale Mopti symbole ba de b'a la a b'a yira k'a fɔ ko sécurité bɛ ka na Mopti ne ni Moptikaw ye baro kɛ est ce que y'a faamu actuellement ne yɛrɛ bɛ Mopti yan ne ni Moptikaw ye baro kɛ ni c'est à dire u ko wallahi k'u t'a fɔ ko sécurité à 100% bɛɛ ko mais ko wallahi caman kɛra ko wallahi ko sécurité bɛ ka na ko wallahi ko caman bɛ ka bɔ terrorisme na ne ni Moptika dɔ c'est à dire u ye assurer ko armée bɛ ka baara min kɛ c'est à dire ko kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don ɲɛ b'a la k'u sɔnna Choguel ye bi u sɔnna Choguel ye ko wa k'u bɛ Choguel kɔ Choguel a nalen a taara dugutigilakaw fo a taara alimamilakaw fo Mopti mabɔw a taara u fo ani gouverneur n'o ye gouverneur a tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ quoi est ce que y'a faamu gouverneur Abbas ani o y'a accueilli aéroport la vraiment a kɛra bonya ye wa n balimaw c'est à dire ni visite n balimaw ko caman bɛna k'a kɔnɔna la ni ala sɔnna sinikɛnɛ a bɛna ye mais n bɛna révélation dɔ k'aw ye an jiginnen aéroport la Sévaré aéroport la n balimaw ne ye fɛn ye Mali kɛlɛ banna la guerre est terminée au Mali ne mina ɲɛ ɲɛ la n balimaw non la guerre est terminée au Mali wala balimaw n bɛ layidu d'aw ma rébellion tɛ Mali kɛɲɛ tuguni yanni diɲɛ wuli cɛ nin y'a bannen terrorisme tɛ Mali kɛɲɛ tuguni Mali dugukolo tɛ tila tuguni Mali dugukolo a tɛ tɔnɔmada tuguni nin y'o bannen de la ilaha illallah balimaw
Shogel nous est baraque, Assimi nous est baraque. Bon, un menayanye la sévère. Orla, wallahi, me fait un offre. Ça dit, maintenant, nous avons sa démonstration, maintenant, on terre. Quelqu'un maintenant, on est d'eau. Défilé, maintenant, on terre. Quelqu'un maintenant, on est d'eau. Maintenant, me sandro. Ça dit, il y a maintenant, me mon petit, est-ce qu'on me yora tola? Ça dit, bon, ko guerre a blau kuna. C'est-à-dire, kaloko de do, question de moi de do. Ate terrorisme ko me au kolo la tuguni. Yani jod donche, yani alkiyama donche, terrorisme ko. Abe dabla, asimini shogel kle la, abe dabla wallahi. Ode la, ante gouvernement tout sera soro, abe shogel fo. Olu munu ye initiative ta. Na akli bala shogel. Akoko, ka dobo gouvernement ka budget la. Ministère be budget, ko ka dobo la. Ko ka di Sadio Camara man. Ko Sadio Camara minan kadi ye ka san. Bi Mali mogo be kele de ka ban. Mali mogo be ka se terroriste de la. Terroriste kana Mali toro, Mali ka du région na kla. Ngo sari ma we gouvernement nga war de tigɛ. We kadam ne primature la ministre we beka budget ready. Ko armée ko bara sari minan sandro ta ke minan sa Sadio tana e minan sa. Balmo ore la Premier ministre Shogel asarat te se ka soro kwa billahi asar sare tubabu sirana chenye choroba ye o ba don kungulo mi mala o ba don kungulo me farafina bono la mais ni ala ne kira sona visiting étape amba be foye un à un bon le Premier ministre Shogel c'est un don de Dieu mo tikao ay prévu mi ira ka be Shogel fait o ba ira ka o be Assimi fait o ba ira ka be malien be fait o ba ira ka fo ko nyina makaw kore wa Shogel ga nali ba ira ko nyina make mopti ko mopti a be na développer de maudala ni ala ni krasona fura be soro a chamana sene prise de contact ou be ka ke problème mi me mopti a problème premier ministre nana ka problème recensé mopti kaw sare ako ka ti sigi aga bureau kono ka na terrain ga de ni gela me mopti kaw ka a yere ka foyer dani nda kwa. C'est un premier ministre de terrain. Un premier ministre de Wakele Manade, une délégation Barinana. Imam Oumar Djarabala, le ministre de l'action humanitaire. Et Mali déplacé Euro, Imam Oumar Djaraba, Wallahi Abab Abanyedo. Ministre de l'agriculture, au fait, délégation. Ministre Damadobe, délégation. Nima Fli, ministre Ikassa, nous, on a délégation. Kafara délégation, Chama, c'est-à-dire, surprise de bon petit. Ay vidéo à partager ko salam.